الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله تعالى تنو كسي أني نما كوينيكا كي أراكا تشيدين باكا أناكا سودونيو أناكا صحابة سنمم ani mama mumana tugola ne bara nyman kele fokata se alkiyama jodoma amala deli ala kan soro bara nyman kela uchela otumelen ko kaboy masata ala ko alqurna konnala ko wal fajr wala yalin ashr qali ala talabi kali fajri kenela wa bi kali shutana shutamone ala yikali ala abdullah ibn abbas ko e silva kalo kle tan folo de ko fotolay وتقول كلام فنالا الله تعالى كتوني ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 قال على موسى لا يدنيا شو بيناني أكو كرين كتالا بتو وكرنالا يعني أني على كنيو كمان نويا أو شو بيناني كرنالا قاي بسبب لا يدنيا تاني أي شو بسبب لا يدنيا تاني وكفى كو أتلالا كتام فراكا ka dafa ka ke binani don kala ko ni aya in tafsir la ina fa ibn jarir tawari ba fa yi chuko ya muna ko shuta mo no farala kan ka ke binani ko o silva kalo kle tan folo de ala e sil france kalo kle bisaba o laylu ta e folo o ko fe ala e tan fara kan ka dafa ka ke binani o tamu farala ka o kala silva kalo kle tan folo e o de kama ala kira kisi anenema bai akwa ma ka kuma kan sanman dola ko dum mun ka fsaka tme dum bela jeninka ko e silika bakalo kle tan folo donde aklara ka fanye tuguni ko dum mun bala ne jome bara nyuman ke naka di ala e katme dum be bara nyuman ka o e bara nyuman mun ne ba ke silva kalo kle tan folo kononala sahaba o ya nyininga e ala ka tide jihadu e o fanye akacha samantiya mun bola e o fanye iko bara mun kadi ala e katime bara be ka ko e jihadu akonyala silva kalo kletan folo o bara o kadi ala e katime jihadu yere keli kawa ala kara ko awodere silva kalo kletan folo bara nyuman kadi ala e katime hali jihadu keli ka fona kala mai mamun taala jihadu kerola ire kun tagala ini kan nafulu tagala foi masegini sila ko fona kala otigla madroni ala kira ka kuma kan de flene sallallahu alaihi wasallam hadisala bukhari ni muslimu ya hadisa mun fo o ka sahih kononala olambadum kadani hadisa ko fole en kansa doni dunge ko ni ala kira ka kuma chuko ya laje ako don fo ite bara nyuma kanu ka bon ala ro domuna ka teme silva kalo kletan folo donka ko don fo ite o bajira ka va hali sunolo yerebe don akononala o ko la ko bara nyuman keli silva kalo kle tan folo kono akadi ala e katme bara nyuman keli ka hali swolo kono nala akadi ala e katme bara nyuman keli ka hali swolo kle tan labana o kle tan laba mone ala krat me chesri chamamba ke ala katme swolo don toka ni mon fleni ibn al-qayyim rahimahullah aba fa ka kuma kan do kono nala ko ala taala e silva kalo kle tan folo kle fela fsaya katme sungalo kle tan laban kle felaw ka kadaka ko arafa don o e kle fela de o be silva kalo kle tan folo kononala anga Allah taala e sungalo kle tan laban shu fela fisaya katme sungalo silva kalo kle tan folo shu felaw ka ko kadaka lailatul qadri o be shu fela de wa o be sungalo kle tan laban shu de kononala ni mo flene ni aleka kuma kai ibn al-Uthaymin rahimahullah ako ko bara nyuman keli akela siliyo akela saraka boyo akela sindi tuguyo akela nafla siliyo kiko ke silikalo kletan folo kono ko kafsa kateme akeli ka smolo kletan laban kono nalaka wala ko ni fenjira o bajira ka bo kan jilaja bara nyuman keli la silva kalo kletan folo kono nala ngama chama menyina ako akaka ka mo la kalala o ka don ko silva kalo kletan folo o te
wati gansan wati fisamanci do an kan ka cɛsiri caman b'a kɛ mun kɔnɔna la an kan ka mun baara ɲuman de kɛ a kɔnɔna la baara ɲuman mun bɛ k'a kɔnɔ baara ɲuman sugu fila do baara ɲuman dɔ bɛ yen o kɛrɛnkɛrɛnlen do ale kama baara ɲuman wɛrɛ bɛ yen o kɛrɛnkɛrɛnlen t'a kama o bɛ se ka kɛ wagati bɛɛ la nka o baara ɲuman sara ka bon ale kɔnɔna la ka tɛmɛ wagati wɛrɛ ta kan baara ɲuman mun kɛrɛnkɛrɛnlen do n'o kan ka kɛ seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔna la o dɔ ye heji ye maa minnu bɛ yen n'ala y'o gɛrɛsɛgɛ don heji la ɲina o bɛna baara mun kɛ baara fisamanci do kelen heji bɛ kɛ seliba kalo tile 10 fɔlɔ de kɔnɔna la a filanan ye jumɛn ye baara wɛrɛ mun kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo tile 10 fɔlɔ kama o dɔ ye maa mun bɛ yen ne e kan ka na lahiya kantigɛ ne seliba kalo jɔla dɔrɔn a tɛ bɛɛ ye i k'i sɔni tigɛ a tɛ bɛɛ ye i k'i ninkɔrɔsi tigɛ a tɛ bɛɛ ye i k'i kamakɔrɔsi di a tɛ bɛɛ ye i k'i lawurasi di a tɛ bɛɛ ye i ka fɛn tigɛ i kunsigi yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ lahiya b'i bolo i kan k'a kantigɛ nin ye alakira ka kumakan ye sallallahu alaihi wa sallam hadisa dɔ la umu salama ye mun dangali anw ye n'o ye alakira furumuso ye nin ye baara ye mun kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo tile 10 fɔlɔ kama baara wɛrɛ mun kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo tile 10 fɔlɔ kama o dɔ ye arafa don sunni n'o ye a tile 9nan ye alhamdulilahi ɲina anw fɛ mali la yan arafa don a kan ka bɛn alamisa don ma ni arafa don ye alamisa don ye o de ye diɲɛ bɛɛ arafa don ye ka d'a kan ejidenw bɛ jɔ o de la mali fana la an ka kalo yela o yecogo de la ejidenw bɛ jɔ arafa kɛnɛ ka alamisa don de ye o de fana kan ka bɛn an yɛrɛ fɛ arafa don ma k'o don sun alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ko arafa don sunni ko Alahu Taala bɛ san 2 jurumu yafa kɛ jɔn ye san mun tɛmɛna ani san mun bɛ nalen o ye bato ye mun kɛrɛnkɛrɛnlen do selikalo tile 10 fɔlɔ kama bato wɛrɛ mun kɛrɛnkɛrɛnlen do selikalo tile 10 fɔlɔ kama o dɔ ye ka lahiya kantigɛ seliba don na n'o y'a tile 10nan don yɛrɛ ye ni mun filɛ nin ninnu ye bato ye bato mun kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo tile 10 fɔlɔ dɔrɔn kama bato wɛrɛ mun bɛ fara nin kan n'o fana kɛrɛnkɛrɛnlen do a kama dɔnnikɛlaw b'a fɔ o ma ko at-takbiru al-muqayyad Allahu akbar mun b'a la ni a kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo kama o ye Allahu akbar duman ye mun bɛ daminɛ an bolo ne arafa jiginna n'a fɔra ko bi ye selidon fajiri ye an bɛ Allahu akbar fɔ mun kɛ seli kɔfɛ farida seliw kɔfɛ Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd nga o Allahu akbar fɔ a bɛnnen do an ye kabira a bɛ fɔ don mun na ko kalo yela sini ye seliba kalo tile fɔlɔ ye n'a fɔra kalo yela dɔrɔn Allahu akbar fɔ bɛnnen do an ye o daminɛ la fo ka taga se seli tile 13nan ma seliba kalo tile 13nan ma n'o ye seli tile 3nan ye a bɛ taa ban o yɔrɔ de la ninnu ye alabato ye mun kɛrɛnkɛrɛnlen do seliba kalo tile 10 fɔlɔ dɔrɔn kama n'o tɛmɛna ka bɔ yen alabato wɛrɛw bɛ yen tuguni mun kɛrɛnkɛrɛnyalen tɛ seliba kalo tile 10 fɔlɔ kama nka olu ye baara ɲumanw ye dɔnnikɛlaw ko k'a kɛli seliba kalo tile 10 fɔlɔ la a sara ka bon kosɛbɛ o alabato dɔ ye jumɛn ye fɔlɔ ala kosuma ka zikuru kɛ ka caya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar ka to k'olu fɔ ka caya kɔnɔna la o ye baara ye mun samantiya ka bon kosɛbɛ alakira ye saraba fɔ zikuru la kelen a filanan ye jumɛn ye k'i jilaja k'a sun n'a fɔla ko kalo jɔla alhamdulillah kalo tile fɔlɔ ye araba ye k'a daminɛ araba la alamisa juma sibiri fo ka taga bila arafa don na n'o bɛ bɛn aw alamisa kunɲɔgɔn ma nin sunni alhamdulillah o ye baara ɲumanw na baara fisamanci dɔ ye ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ye saranakan ni sahaba dɔ ma ko n b'i ma ni sun donni ye i k'a dɔn k'a fɔ sun sanga ɲɔgɔn tɛ yen baaraw la ni sun sanga ɲɔgɔn tɛ yen baaraw la maa mun sunna seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ a b'i n'a fɔ a ka seliba kalo tile 10 bɛɛ kɛla bolo alabato dɔrɔn de
a bɛɛ kɛla i bolo alabato ye ka d'a kan i bɛ tile bɛɛ kɛ i bɛ bato la ni sunnen don i bɛ bato de la o cogoya kelen na alakira ko sallallahu alaihi wasallam ne maa min ye tile kelen sun ala ye ala b'i ɲɛda yɔrɔ ma janya jahanama la fo san 70 n'o tile kelen sunna wagati la wagati mun baara ka di ala ye ka tɛmɛ wagati bɛɛ kan siga t'a la o fana y'a dama daraja wɛrɛ de o de kama maa mun bɛ se ka a tile 10 bɛɛ sun tile 10 bɛ fɔ nka a kan bɛ duma ma tile 9 ka da arafa don ma selidon sun tɛ don o la maa min bɛ se ka tile 9 in bɛɛ sun o tigilamɔgɔ k'i jilaja tile 9 bɛɛ sunni na ni dɛsɛra la pewu tile 9 n'o ye arafa don ye i kana to ka taga k'i to cogoya si la baara ɲuman wɛrɛ mun bɛ yen n'o kanunen don k'o kɛ nin wagati in kɔnɔna na o dɔ ye saraka bɔli ka d'a kan Alahu Taala bɛ baara ɲuman sara double ni ye saraka kelen bɔ ala kɔni ye dɔrɔmɛ 1 di ala ma ale b'a k'a ɲɔgɔn 10 ye k'a kɛ 70 ye ka taa 170 la a b'a jidi hakɛ la hakɛ mun ka di ale Alahu Taala yɛrɛ ye o jidili hakɛ la mun ka di ala ye o dɔ ye baara kɛla wagati mun kɔnɔ o sababu ye ni ye baara kɛ wagati fisamanci kɔnɔna la o sababu la Alahu Taala bɛ ka saraka jidi ka se hakɛ mun ka di ale Alahu Taala yɛrɛ ye o kama o ye baara ɲuman ye mun kanunen don an ka saraka camanba bɔ selikalo tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen baara ɲuman wɛrɛ mun kanunen don a kɔnɔna na o dɔ ye sindiyatugu ye ka sindi tugu sindi bɛ tugu ni kumakan ɲuman ye sindi bɛ tugu ni nafolo ye sindi bɛ tugu ni hadamadenya ɲuman kɛli ye sindi bɛ tugu ni dɔnniya ye sindi bɛ tugu ka taa bɔ i balimaw ye sindi bɛ tugu k'i balimaw dɛmɛ i seko damayira la nin bɛɛ ye sindi tugu saraw ye ka sindiya tugu baara fisamanti don nka kɛli seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ dɔwɛrɛ bɛ fara a fisamantiya kan ka da waati ni a cogoya kan baara wɛrɛ mun bɛ yen n'an kan k'o kɛ seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ n'o ka ɲi o dɔ ye kɛfalatul aitam ka yatimadenw ladon alakira sallallahu alaihi wasallam a ko k'ale ni yatimaden ladonbaga bɛ alijinɛ kɔnɔ i n'a fɔ nin cogoya a y'a bolomanden 2 kɛ ta ka jira ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye maa mun bɛ yatimaden ladon ale alakira n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ o ka surun ɲɔgɔn na i n'a fɔ bolomanden 2 ka surun ɲɔgɔn na cogoya mun na o la ni maa mun kɛla yatimadenw ladonbaga ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔna la alhamdulillah o sara ala dɔrɔn de b'a dan dɔn i bɛ yatimaden ladon seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ ni selimafini ɲinini ye ka d'a ma seli bɛna se nisɔndiya a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya mun na ka nisɔndiya don a dusukun na k'a dɛmɛ ka baara ɲuman kɛ a ye k'a ka kalansaraw sara ni wagati in kɔnɔna la ni mun filɛ nin ye baara ɲumanw na belebele dɔ ye an kan k'an jilaja mun na seliba kalo tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la o ye baara ɲuman dɔ ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen seliba kalo tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la an kan ka an yɛrɛ jilaja ni baara wɛrɛ mun kɛli ye o dɔ ye su jɔli ye ka nafila seli a kɔnɔna la sufɛ nafila seli an kan jilaja o camanba kɛli la o ye baaraw la baara fisamanci dɔ ye ala ye kira yamaruya ni mun ye sallallahu alaihi wasallam wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda k'i ka wuli ka jɔ kɛ ala ye su dugu tila fɛ ala b'i lakunu jɔyɔrɔ la mun tanolen don o b'a jira k'a fɔ sufɛ nafila seli a bɛ jɔyɔrɔba di mɔgɔ ma ala yɔrɔ n'o kɛla seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔna la o fana bɛ dɔ fara a daraja ka Allahu Taala yɔrɔ i jilaja o kɛli la i kan k'i jilaja baara wɛrɛ mun kɛli la tuguni seli kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔna la o dɔ ye alikuranɛ kalan ye k'i jija n'i bɛ se kuranɛ kalanni na i k'a bɛɛ kalan k'a jigin k'a ban siɲɛ hakɛ mun mana nɔgɔya i ma i k'o kɛ a dɔgɔyalen ka kɛ siɲɛ 1 ye n'i yɛrɛ dun tɛ se a bɛɛ kalanni na a lamɛnni i jilaja i k'o kɛ kuranɛ bɛ CD-w kan kuranɛ bɛ carte mémoire kan a bɛ téléphone kɔnɔ an bolo i yɛrɛ programme ka to ka a lamɛn n'o kɛla alhamdulillah n'i y'a bɛɛ lamɛn ka ban i bɛ kalankɛla ka sara ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye baara ɲuman don an kan k'an cɛsiri mun na an kan k'an cɛsiri baara ɲuman wɛrɛ mun na seliba kalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ o dɔ ye ka sabati misiriw kɔnɔna la ka sabati misiriw kɔnɔna la an b'o kɛ cogoya jumɛn na n'i ye fajiri seli i ka to misiri kɔnɔ fo tile ka bɔ ni tile bɔra miniti 10-15 ɲɔgɔn na i ka jɔko 2 seli ala bɛ umura 1 baraji d'i ma i ka walaha seli fana kɛ o wagati la k'a kɛ jɔko 4 ye a dɔgɔmani wali ka taa jɔko 8 yɛrɛ la o yela alakira la sallallahu alaihi wasallam ni baara ɲuman dɔ an kan k'an cɛsiri mun kɛli la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen lagansara kɔfɛla la ka sigi misiri kɔnɔ ka se fitiri ma fitiri ni safo cɛrɛ la ka sigi misiri kɔnɔnaw la
ka kala kosmani korna kala yin ni bara nyuman do ya mse ka ance siri muna silwa kalo kile tan folo yin be kono nala kan yere masuri alala allaba yi dumai an ga jila da duwa kelima kada ka duwa yi alabato doye ibe ka laɲini fana jira ala la wagati minnu na ni ala b'a jaabi o dɔ ye wagatiw la wagati samantiw ye i jilaja o bato kɛli ma ka duwawu kɛ ka caya a kɔnɔna la i bɛ sigili mun kɛ misiriw kɔnɔna la i ka kɔrɔnakalanw kɔfɛ i ka zikiriw kɔfɛ i jilaja i ka duwawu camanba kɛ nin wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa alaw taala ni hami wuli diɲɛ kɔnɔ ani k'i hami wuli lahara don na i ka baraji caman fana sɔrɔ ka da ka duwawu ye alabato de n'i y'a kɛ kuma o kuma i bɛ sara sɔrɔ ala Allahu taala yɔrɔ fɛnba mun bɛ yen n'o bɛ kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen datugu o de ye k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala kota ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ baara jugu ma i ka se i ɲɛ la i ka se i tulo la i ka se i nɛnkun na i ka se i tɛgɛ la i ka se i sen na i kana to cogoya si la ala kota ka bɔ i yɔrɔ selikalo tile tan fɔlɔ kɔnɔna la ka d'a kan a bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ mun na ko n'i ye nin kɛ i bɛ nin saraba sɔrɔ a la o cogo kelen fana na n'i ye juguman kɛ ye i bɛ juruminba sɔrɔ juguman kɛli la o kama an ka hakili to nin yɔrɔ in na ma alaw taala deli ɲina selikalo tile tan fɔlɔ ala y'a jira an na cogoya mun na ala k'an dɛmɛ bato kɛli la kɔnɔna la n'an ye bato kɛ ala k'a minɛ an ye ala k'a kɛ ala ka jɛn sɔrɔli kalo ye an bolo ala k'an kɛ kanhɔrɔnya jɔnw cɛ la kɔnɔna la an bɛna bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bato minɛlenw ye ala k'an ka duwawu jaabi ala k'an jurumiw yafa an baden minnu bɛ yen n'olu ma sɔrɔ k'a ye ɲina an b'a la deli ala ka hinɛ o la ala ka yafa kɛ o ma minnu bɛ banaw la ala ka kɛnɛya di o ma ala ka laban ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma هذا وصلى الله وسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.